Ɔ, nin ko in na, wasa de don ne bolo, sabula n'i ko Maɲanbugu, i ko bɛn, n'i ko Maɲanbugu, i ko keleya. Surtout fɛn in tara ka da cadre min kɔnɔ, n'o ye 8 mars ye, ka musow ka droit di u ma. O ɲɛmɔgɔya tila ka ta ka di ne yɛrɛ dagawuli terikɛ ma, n'o ye Lamini Konoco ye. Maɲanbugu kɔnɔ, i tɛ k'a fɔ de i ma Konoco ye, mais i m'a tɔgɔ mɛn, o ye nkalon ye. Donc o kungo tɛ se ka kɛ cogo si la ko ne ma ye o kɛnɛ kan, surtout parrain ya dila a ma. A tɛ di bɛɛ ma ni barika t'i la, a tɛ di bɛɛ ma ni dawula t'i la. Donc ni Ala y'o d'ale ma, a ka kan an ka ye kɛnɛ kan, an ka y'an ba ka kɛnɛ kan, an ka y'an kɔrɔ ka kɛnɛ kan, an ka y'an dɔgɔmuso ka kɛnɛ kan, an n'an kɔrɔmuso ka kɛnɛ kan. O de y'an se yan bi. Ne bɛ se ka mun fɔ muso ye? Musoya tɛ mɔgɔ tiɲɛ, musoya tɛ mɔgɔ tiɲɛ. Musoya o, cɛya o, baara de dusukolo, o de bɛ mɔgɔ ɲa. Ne b'a fɔ n balimamusow ye, k'a fɔ n baw ɲɛna, k'a fɔ n dɔgɔmusow ɲɛna, k'a fɔ n kɔrɔmusow ɲɛna, u ka wuli, u k'u jɔ. Cɛ bɛ se ka baara o baara kɛ diɲɛ kɔnɔ, muso bɛ se ka baara bɛɛ kɛ danbe kɔnɔ, karamaya kɔnɔ ani sariya kɔnɔ, ka se ka bɔ u yɛrɛ la. Musoya tɛ mɔgɔ tiɲɛ. Dɔrɔmɛ kelen, n'i y'a di muso ma, a bɛ se ka bun ka kɛ miliyɔn 1, ka sababu kɛ n'a ye dɔrɔmɛ kelen mariba tigɛ san, a b'o feere k'o kɛ 100, a bɛ t'o don fɛn wɛrɛ la. Donc muso, o de ye diɲɛ ye. Muso ye du ye, muso ye kabila ye, muso ye sigida ye. Donc an ka foli bɛ an baw ye bi, an ka foli b'u ye sini, an ka foli bɛ an musow ye, an ka foli bɛ an kɔrɔ ye, an ka foli b'an dɔgɔw ye. E ni musow ɲɛna dɔrɔn, diɲɛ ɲɛna.